Amalima kene mi yakal baga bela jeli aw ni nyantuma ame boka aw fuka aw wali mato bi an jigila tigelen ani an kuma shulilen ni an ka kiriso ye ame boka ni kuma ɲɛfɔ yasa jamana marabagaw bi se ka sɔrɔ cogo min yasa ministre de la justice n'o ye Mamadu Kasonge a bi se ka sɔrɔ cogo min ka kɛɲɛ ni mun ye ale min ko an ka kiri ko kɔrɔlen ko kiritigɛ sira kan ko jamana kɔnɔdenw kun dalen bɛ kiri la ni 30% ye ko mɛ bi jamana kɔnɔdenw dalen bɛ kiri la ni 85% ye o kɔrɔ ye ko kiri ka ɲi o pour que k'a yira fana na ko magoye min bɛ kiri kɔnɔna la bi o ka jugu kunun ye ni a t'a kalama a ka bɔ a kalama an balimaw Adama Jabati ni bɛɛ bɛ a dɔn a ye ŋanamu min kɛ maaw ka nafolo la ma jɔn société Marco min mɔgɔ ninnu a y'olu ka wari ɲagami k'a yɛlɛma a yɛrɛ ka compte la ni a tun nɔ minɛna an balimaw o Adama Jabati ale le kɛra sababu ye ka Amadu Diko Sidibe k'ale ka k'o minɛ k'o datugu mankanw cɛyala u ye fɛɛrɛ kɛ ale k'a ka liberté sɔrɔ bi mun de bɛ yen Adama Jabati min ni ale nɔ minɛnen de don pôle économique fɛ pôle économique ma kiri kɛ Adama Jabati la ni pôle économique ye kiri kɛ Adama Jabati la mais n'a ma sɔn kiri ma u b'o f'a ye kalo kelen de b'i bolo ka appel kɛ cour d'appel la Adama Jabati a ma kiri o Adama Jabati ko o jigilamɔgɔ ye anw ka magistrat dɔw de u ye dossier ta ka taa n'a ye cour d'appel la maa fɔlɔ min y'a sɔrɔ n'o ye juge Jamutɛni an bɛ Jamutɛni fo yan dɛ nin de fɔla de hali ni diɲɛ nafolo bɛɛ dili ma déjà que y'i kali ka siɲɛ jamana kɔnɔdenw ye Jamutɛni ma sɔn ka Adama Jabati k'a b'a libéré parce que kiri ma kɛ pôle économique mɔgɔw fɛ san ko ka appel ta kiri kan an balimaw bi ni o kɛla mardi ye bi ye mercredi ye o ko Adama Jabati ka kiri o t'an bɛ di dɔ ma cour d'appel kɔnɔna la ye n'o ye Balɔbɔ Gindo kiri in t'an bɛ di ale ma k'a sɔrɔ pôle économique mɔgɔw ma kiri kɛ olu fana man ka sɔn o ka kɛ fiyewu u ye a forme bɛɛ labɛn ka ban a tɔ ye a ka signé Adama ka bila ye Adama min bɛ a fɔ kasoladenw ɲɛna ko ale de ye Asimi Goyita ka conseiller n'ale ye min fɔ k'o de don o de kɛlen bɛ ka juge dɔw ta u gɔnɔ ma Yanfɔlila juge ne tun sɔnnen don ale yɛrɛ ye kosɛbɛ ka sababu kɛ a ka kumakan minnu ni olu bɛ an bolo Yanfɔlila 2025 ne yɛrɛ ko n ko nin ye denmisɛnnin kura min bɔtɔ n ko lala n ko jamana kirisow bɛna yɛlɛma ja ale ta ka jugu kɔrɔlenw ta ye an balimaw an bɛ juge ɲumanw fo dɛ juge minnu sɔnna u faso ye ne y'o de fɔ Asimi Goyita ɲɛna n ko yɔrɔ damadɔw bɛ yen i cogo dɔn a la ni mi cogo dɔn a bɛ kɛ sababu k'i ka fanga yuruguyama Mali kiritigɛso minnu bɛ yuruguyurugu la kɔnɔna la u bɛɛ dɔnnen de don bon Adama Jabati bɛna bila k'a sɔrɔ a ka kiri ma kɛ Adama Jabati bɛna bila juge Balɔbɔ Gindo fɛ ani juge min bɛ yen ni ale de Yanfɔlila n'o ye Mɛmɛnta ye u bɛ fɛ ka Kamalen bila dɛ Kasonge a dun de bɛ k'a fɔ k'i b'a kalama o maa minnu ka wari ɲagamina Kamalen fɛ olu ta bɛ kɛ cogo di o tuma ni se t'i ye jamana in kɔnɔ kiri tigilamɔgɔ de bɛ ka se minɛ ka di setigiw de ma wa Amadu Diko Sidibe ale minɛna ka datugu a ka liberté provisoire dilan ma an bɛ se k'a fɔ a ka liberté dilan ma mais maa minnu y'u ka wari dun k'o ta k'o bila u yɛrɛ ka compte la o tuma na fɛ faso bɛna mun de kɛ olu ye ko nin cɛ in
n'o ye Adama Jabate namaratɔ ale le bɛna bɔ kaso la juge le ka bɛnbɛnbɛn de don n'o ye cour d'appel juge dɔw de ye a dira maa fɔlɔ min ma n'o ye Jamutɛni ye Jamutɛni ma sɔn a ma dɔn ni Jamutɛni tun sɔnna a tun bɛ bara ne de la mais n'a banna ne b'a dɔn maa min don sinafɔ tɛ sɔn namara ma diɲɛ na walima miɲɛnka mais n'a fɔra ko dɔngɔnɔ de bɛ ka nin baara kɛ Amadu Gilo Amadu Balo Gilo n'a fɔra ko ale de bɛ ka nin baara kɛ a barala dɛ n'i ye Adama Jabate ja jɔlen ye a b'a fɔ kasoladenw ye c'est que ani magistrat dɔw tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn ma an balimaw anw ka jamana taabolo de filɛ nin ye tan maa minnu ka nafolo dɔw bɛ o minɛ k'o dun o nafolo dunnen kɔfɛ e yɛrɛ bɛ tila ka minɛ ka datugu i ka nafolo nɔfɛ kasɔnge wa u bɛ fɛ ka kamalen bila dɛ e de ko ko kiiri jɛlen de bɛ an ka jamana kɔnɔ jamanadenw aw ka hakɛ ye jumɛn ye bi ne hakili la Mali juge de bɛ yen ka jamanadenw k'u ka hakɛ ɲini ni min ka hakɛ bɛ min fɛ aw bilala condition fasugu bɛɛ la Mali jamana marabagaw fɛ depuis IBK tile fɔ sisan pour que jamanadenw bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ cogo min mais a yɛrɛw de bɛ ka jamanadenw ka hakɛ minɛ u la nata kama n'o de fɔ n ko kiiri maa o maa ye kiiri ɲuman kɛ jamana in kɔnɔ e t'i ye o la n bɛ profiter na ka toujours ka Maître Mutakatali Tali fo yan n ko Mutakatali Tali ye misali ɲuman ye anw ka jamana in kɔnɔ yan n ko Maître Cheikh Umaru Konare e m'u bɛɛ da jeli ye n ko misali ɲuman don parce que a bagabagala Kulubali Maliki Kulubali ninnu bɛɛ ye misali ɲumanw de an b'a ye an ka jamana kiiriso maa minnu tun bɛ k'a kɛlɛ kɛ ko kiiri taabolo ma ye Maître Mutakatali Tali de tun b'a la parce que Musa Tarawele tile nin ko kelen ninnu de tun bɛ ka kɛ o kasɔnge an bɛ fɛ k'a dɔn e bɛna mun de kɛ nin ko in na sisan u bɛna kamalen bila min ye maaw ka nafolo dun wa min baara ma jɔ tile kelen e bɛna ye papier bɔ a papier filɛ nin ye k'a yira k'a fɔ ko ka min baara bɛɛ lajɛlen lajɔ wa Adama Jabate ani juge min bɛ yafu la olu de bɛ ka baara kɛ ka mɔgɔw bila ka baara kɛ an ka jigin an ka juge kɛ yɛrɛ n'o ye yafuyela juge ye an ka jigin an k'a lamɛn a ye min fɔ. Wasolo ka bɛɛ lajɛlen fo c'est vraiment in nafa ka bon kosɛbɛ parce que i b'a dɔn kiiri tigɛlamɔgɔ kuma ma nɔgɔn an ma an tɛ kuma wagati bɛɛ parce que an ka baara la débat de réserve de b'o de k'i da de fɔ ka baara kɛ jamana bɛ cogoya min na sariya dɔɔnin man nɔgɔn donc de temps en temps an bɛ profiter nin occasion ninnu de fɛ ka jamana sariya dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna c'est à dire mɔgɔw bɛ don ko caman na fili de b'u don a la mɔgɔ t'a dabɔ a kama ka don kojugu la parce que surtout i b'a dɔn ko kasola don ni fɛnw b'a la maintenant fili de bɛ mɔgɔ caman don ko ninnu na bon ne tɛ ne forum ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen an bɛ profiter ka sariya ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɔɔnin a bɛ kɛ sababu ye caman bɛ fili caman bɛ mɔgɔw bɛ bɔ o kɔnɔ a bɛ jamana basigi a bɛ dɔ bɔ an fana ka baara la non permis caman bɛ jeune orifɛr minnu bɛ Mali la Yanfoyila b'a la Kɛɲɛba Kaɲaba Kayi Yanfoyila donc permis caman évidemment permis caman bɛ Yanfoyila dugukolo kan mais jamana de ta ye dugukolo ye donc ne jamana y'a jugé k'a fɔ n bɛ permis bɔ nin yɔrɔ in kan i b'a sɔrɔ jamana ka nafa b'a la donc jamana ka nafa o bɛ bila ni mɔgɔ kelen ka denbaya kɔnɔna la non Yanfoyila o ye exploitation illégale ni broyage illégal ninnu o de bɛ ka jugu kungo ni ji ma anw fɛ yan bon ni forum min organisé la pour que ka mɔgɔw bilasira u ka se k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ baara in bɛ se ka kɛ jamana m'a fɔ a ka dabila a ka kɛ hakɛ kɔnɔna na bɛɛ bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ k'a sɔrɔ an ma kɔlɔlɔ don an ka ji n'an ka kungow la an yɛrɛ bɛ balo fɛn min na sariya caman bɛ yen déclaration bɛ yen o fɛn mécanisé a yamaruyalen tɛ ni autorisation t'i bolo saraki bɛ yen minnu fana bɛ na ni fɛnbaw ye ka t'u sigi permis recherche b'i bolo ka exploitation aussi yamaruyalen tɛ donc an bɛ toujours la tile kelen ko tɛ don n'a nataw la n'Ala sɔnna c'est une action de tous les jours a bɛ kɛ don o don fo ka taa fɔ an fanga sera ka kɛlɛ cogoya min na sanu ko ka kɛ mɔgɔw k'u ka hɛrɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ ma kɔlɔlɔ lase sigida ma non c'est à dire mɔgɔw bɛ ka ko in ta ka taa yɔrɔ min na permis chinois bolo an y'o de fɔ permis fɛn fɛn bɛ yen a tila bɛɛ maliyɛnw de ta ye donc u bɛ sous-traitance de kɛ ni chinois ye ce qui est autorisé donc permis bɛ maliyɛn min bolo n'a ye chinois wele ka na a ka yɔrɔ la jamana b'a kalama donc o de bɛ fɔ mais mɔgɔw t'o de faamuya mais a dɔw fana na j'ai d'intérêt b'a la parce que chinois nalen n'olu nana mɔgɔ dɔw de b'u ka permis kan n'u nana
bolo gɛn ka bɔ yen donc o bɛ kɛ mankan dɔ ye donc o fɛn ninnu de don quoi j'ai d'intérêt dɔrɔn de don sinon k'a fɔ ko chinois bɛ na n'u yɛrɛ u tɛ na n'u yɛrɛ ye u bɛ na dans les cadres des partenariats a caman partenariat de b'u ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ u bɛ na o hukumu de kɔnɔna na donc ni papier bɛ minnu bolo an tɛ se k'o bali baara la o kɔni bɛ surveiller k'a lajɛ ni baara kɛcogo ka walima n'a ma ɲi service technique b'o occupé o la pour que bɛɛ bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ sigida ni jamana ni sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen non en principe forêt ni kɔ kɔnɔna ni ji kɔnɔna ninnu jamana de b'a dɔn yɔrɔ min kan ka baara yɔrɔ min man ka baara donc n'a ye papier bɔ yɔrɔ min kan jamana de b'a dɔn ale kan ka papier bɔ yɔrɔ min puisque papier bɛ bɔ yen de enquête ni fɛnw de bɛ kɛ donc jamana de b'a dɔn ni forêt classé don jamana bɛ se k'a déclasser k'a bɔ forêt classé la k'a kɛ sanubɔ yɔrɔ ye donc o bɛɛ fanga bɛ jamana de bolo an bɛ jamana ka baarakɛlaw de donc fɛn b'o cogo dɔrɔn de la quoi an b'o fɔ o ka initiative la c'est-à-dire kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ ta ka fɛn sɛgɛrɛ environnement sɛgɛrɛ a fɔlɔ orpaillage jɔn de b'a kɛ anw de b'a kɛ donc n'anw yɛrɛ de b'a kɛ donc bɛɛ ka sariya bonya dɔrɔn an ka bɔ wari ɲiniko jugu kɔnɔ bɛɛ ka sariya bonya an ka to sariya kɔ o de an ka bɔ wari ɲiniko jugu kɔnɔna la min ye maaw ka wari ɲiniko jugu k'o dun aw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o bɛ se ka bila cogo min na an balimaw nin ye kiiri tigilamɔgɔ dɔ de ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ an ka ministre de la justice la ni juge filila ale ka ko bɛ kɛ cogo di ni juge min nɔ yera k'a fɔ a ye ko ɲagamine dɔ kɛ o ka kiiri ɲɛ ye jumɛn ye ne bɛ fɛ k'a dɔn parce que ni jamanadenw filila an ka magistrats b'olu minɛ k'olu datugu parce que i filila ko sariya ye nin fɔ o sariya yɛrɛ kɔlɔsibaga n'o ye filiko kɛ yali o ka kiiri bɛ cogo di ale kan ka gɛn ka bɔ magistraya la ou bien ale kan ka mun de kɛ ou bien magistrats de bɛ Mali sariya sanfɛ ne bɛ fɛ ka o de ɲini k'o dɔn fɔlɔ ni magistrats de bɛ Mali sariya sanfɛ donc o ka fɔ jamana kɔnɔdenw ye o kɔrɔ ye bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi sariya batoli de b'a to olu bɛ mɔgɔ minɛ k'a datugu mais ni e yɛrɛ tɛ sariya bato dun e se sariya kan ka sɔn batobagaw kan ka sɔn kɛ e ka kumakan lamɛn an balimaw juge ye nin baara kɛ wa bi u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yanni alamisa cɛ kunu tun bɛ tribunal la ko avocat bɛɛ ka t'u présenter maintenant zon o de bɛ dɛmɛ kiiri tigilamɔgɔ dɔw de fɛ Mali kɔnɔ zon bɛ dɛmɛ kiiri tigilamɔgɔ dɔw de fɛ Mali kɔnɔ ka sɔn kɛ Assimi Goïta wa wulibali de don dɛ a ye wuli a ka nin ko nin ɲɛɲini ni nkalon de don wallahi an bɛ bɔ k'a fɔ k'an ye nkalon tigɛ a ye wuli a ka nin ko ɲɛɲini min bɛ sen na coup d'appel la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan wa n bɛna video in kɛ n b'a dɔn Assimi Goïta bɛna video in sɔrɔ n bɛna video in kɛ n b'a dɔn Kasonge a bɛ bɔ video in kalama n b'a dɔn ko jɛlen ka d'ale cogoya min na a tɛ sɔn Adama Jabate ka bɔ kaso la nin cogoya la parce que ale sera ka dɔw bali ka bɔ kaso la n'o ye Bakari Togolaw ye ale sera ka dɔw minɛ k'u datugu n'o ye assemblée président Ngɔrɔ ye ale sera ka dɔw minɛ k'u datugu n'o ye fédération président Ngɔrɔ ye pourquoi pas Adama Jabate Adama Jabate bɛ minɛ k'a datugu politique mɔgɔw fɛ magistrat dɔw de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan olu ni aw de kan ka kiiri jɛlen kɛ a bɛ taa k'u ka avocat fana ye an bɛna ko yɔrɔ jumɛn k'an bɛ taa yɔrɔ jumɛn an balimaw nin ye yanfuyila juge ka kumakan ye ne kun sɔnnen don a yɛrɛ ne kun sɔnnen don a nka bi n jigila bɛ ɲini ka tigɛ ka ko la dɛ n jigila bɛ ɲini ka tigɛ tiɲɛ yɛrɛ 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 la jamana de ko baara kana kɛ o degré filɛ nin ye ja e de ka mɔgɔw fana yamaruya ka baara kɛ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sa i yɛrɛ de kumakan filɛ nin ye Togola kumakan tɛ nin ye mais ne kun sɔnnen yɛrɛ parce que i ye denmisɛnnin de ye don min na i bɛ ɲininka tiɲɛ yɛrɛ ne ko n ko non n ko n jigi ka ɲi mais bi i bɔra n jigi kɔrɔ kana sɔn nin ka kɛ i tɔgɔ la dɛ an bɛ Kɛnɛ Media kanubaga bɛɛ lajɛlen fo nin video in a ka boli fo ka se a se yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ Kɛnɛ Media kanubaga bɛɛ lajɛlen a ye video in ka partager